wulitɔla, a mago nana se wulili ma k'a bɛna wuli ka taa ka mago dɔ haja dɔ la. A y'a ye jakumani dalen bɛ ale ka fini sanfɛ, a bɛ sunɔgɔ la. Ee, a ko ni ne ye fini sama ka bɔ nin kɔrɔ sisan, a ka sunɔgɔ bɛ tiɲɛ. O tuma silamɛ man ka kɛ sababu ye ka hata dantanfɛn dɔ ka sunɔgɔ tiɲɛ, min ni a bɛ k'a yɛrɛ lafiya sunɔgɔ la. Silamɛ man ka kɛ sababu ye fiyewu ka o ka sunɔgɔ tiɲɛ. Abu Hurata, a ye mun kɛ? A ye muru de ta. A bɛ faamu cogo min, jakuma dalen bɛ fini yɔrɔ min kan, a y'o tigɛ. A y'o yɔrɔnin tigɛ ka bɔ a ka fini na, ka jakuma dalen to a ka sunɔgɔ la, ka wuli ka taa a ka ci la. O de la u y'a wele ko Abu Hurerata, ko jakumaninw fa. O tuma na fɛ, diinɛ min bɛ hinɛ ka se nin degré ma, hata dantanfɛn bɛ sunɔgɔ la, diinɛ min bɛ siran ka a ka sunɔgɔ tiɲɛ, yalima o diinɛ de bɛna kɛ nkalonda ɲɔgɔn na diinɛ ye wa? O diinɛ de bɛna kɛ mankutu tiɲɛ diinɛ ye wa? O diinɛ de bɛna kɛ ɲɔgɔn sabote diinɛ ye wa? O diinɛ de bɛna kɛ ɲɔgɔn janfa diinɛ ye wa? O diinɛ de bɛna kɛ ka marifa ta k'a ɲɛsin maaw ma diinɛ ye wa? Alisilamɛw, he, a ye to an k'an yɛrɛ ɲininka. Diinɛ in, walahi, min bɛ k'a fɔ anw ɲɛna k'a fɔ ko ka kafiriw jahadi, ko f'u ka kɛ silamɛ ye, kuranna aya yɛrɛ k'i to yen sa. Mɔgɔ min n'a bɛ Ala bato, a bɛ seli, a bɛ sun, nka a ka seli in ti kɛ Ala kama koyi, Ala tɛ dusukun in na. A bɛ seli in kɛ k'a cɛ ɲa, a bɛ sun kɛ k'a cɛ ɲa, a bɛ jaga bɔ k'a cɛ ɲa. O tuma na fɛ, nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ, Ala tɛ dusukun na dɛ. A bɛ k'a kɛ dɔ de ɲɛsiranɲɛ kama, a bɛ k'a kɛ maa dɔ de ɲɛsiranɲɛ kama, walima fɛn dɔ de ɲɛsiranɲɛ kama. O tuma an bɛ silamɛya dɔnnibaaw fana ɲininka, yalima o tigi bɛ baraji sɔrɔ Ala yɔrɔ a ka o baara in na wa? An bɛ ɲininkali kɛ o la. Ɔ, n'a sɔrɔ o tigi ti baraji sɔrɔ o la, o tuma na fɛ, an bɛ mun ye a fɔ? Silamɛya ka laɲini tɛ ka dɔ wajibiya f'a ka don. A bɛ diya mɔgɔ yɛrɛ de ye ka na don silamɛya diinɛ in na. A kanu de bɛ i minɛ, a taacogo de bɛ i minɛ. I b'a dɔn k'a fɔ i ka hɛrɛ de b'a la, i ka hɛrɛ de bɛ yira i la la, i ka kunnaja ani i ka kɔrɔta de bɛ yira i la la, i ka kisi de bɛ yira i la silamɛya diinɛ in na. N'i ye o ye, i b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, maa kan ka don nin na. I b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, maa kan ka don nin na. O tuma na fɛ, i bɛ sɔrɔ ka na, i dusukun dalen kɔfɛ Ala la, i limaniyalen kɔfɛ ka da Ala la, i dalen kɔfɛ nin diinɛ in na, silamɛya sabatilen kɔfɛ i dusukun na, o tuma i bɛ sɔrɔ ka na ka na fɔ sisan: ne nana, n nana don silamɛya in na, n nana, n b'a fɛ ka kɛ silamɛ, n nana don silamɛya in na. O tuma e mana baara o baara kɛ, a bɛ fɔ o baara de ma ko Ala kama baara. Ɔ, nka maa min donna diinɛ na npanmuru ɲɛsiranɲɛ kama, a ye ɲininkali kɛ silamɛya histoire la ko yalima jɔnw de ye tiɲɛni kɛ silamɛya kɔnɔ? Maa minnu ye Sedina Usumani ka kalifaya waati, maa minnu ye sɛbɛnni kɛ ka taa bila Sedina Ali ka tɛmɛsira la, Usumani kɛlen kɔ ka Sedina Ali ci k'a ka taa jaga minɛ dugumɔgɔ dɔw bolo, o tuma na fɛ, maa minnu bɛ yen ni olu ye sɛbɛnni kɛ ka taa bila Sedina Ali ɲɛ sira la, k'a sɛbɛn ni Usumani ka sɛbɛnni nɔ ye, Usumani ka tampon kopi kɛlen bɛ u bolo, ka Usumani ka tampon kopi kɛ papiye na, n'o y'a ka tampon ye, ka taa bila Sedina Ali ɲɛ, k'a sɛbɛn papiye in kɔnɔ ko ni Usumani ka jɛ ni Ali sera dugu in na, a y'a fa. Ni Usumani de y'a fɔ. A ye silamɛya histoire bɛɛ lajɛ, a ye histoire dɔnnaw ɲininka. Kɛlɛ min wulila silamɛya kɔnɔ fo Sedina Usumani fagara, ni juguw taara minɛ k'a kantigɛ, ni juguw yɛrɛ sera silamɛ dɔw la, an ka silamɛ ɲuman dɔw la, olu su ka bila Sedina Usumani na a ka kalifaya waati, ka taa minɛ k'a kantigɛ a ka so kɔnɔ, k'a ka so entouré semaine kelen, ji ti don a kan, dumuni ti don a kan. Sedina Usumani Zulhaya, cɛ min ni Ala kira y'a denmuso kelen di a ma, o fatulen, kira tilara k'a fɔ: ni dɔ wɛrɛ filɛ nin ye, o ta Usumani, ni n fana fatura, ni dɔ wɛrɛ bɛ n bolo, n b'o d'i ma, sabu i ni i bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ. O Usumani ye nin Usumani min tun bɛ maloya a yɛrɛ kun farikolo ma, cɛ min maloyara n'a samɛna, Usumani bun Afan, Usumani min ye kɔlɔn seli, kɔlɔn jima san k'a di silamɛw ma kumana min na silamɛw bɛ tɔɔrɔ la, silamɛw bɛ ɲani na, o Usumani bun Afan, an kan b'ale de ma. Ɔ, a ye ɲininkali kɛ, yalima minnu ye o sɛbɛnni nin kɛ, o minnu ye o sɛbɛnni nin kɛ ka taa bila Sedina Ali ɲɛ sira fɛ, n'o de la o jugu kelen dɔw bɛ Sedina Ali nɔfɛ, o fana y'u profiti o sɛbɛnni nin fɛ sisan k'a fɔ de ko Usumani ye yamaru di ko ka Ali fa, k'a sɔrɔ ani a ma fagali ko kɛ, ani faali kun man kan, o tuma ko Usumani yɛrɛ kan ka fa. Ee, ko in i tɛ se k'a faamu quoi, a faamu man di. O jugu kelenw de segira ka na maaw lasu ka kɛ Usumani kan, ka Usumani ka so entouré semaine kelen, ji tɛ don, dumuni tɛ don. Kɛlɛ gwanna k'a gwan. Seydina Ali, a ye Asan ni Useni, a y'u bila ka na. A a ko Usumani ka mankan a nana fɔ ɲɛna ko a gwannen don. Ɔ, o tuma na fɛ, a ye taa a lajɛ n'a sera ka dɛmɛ dɔ don Usumani ma. O kɛra mun kɛ, Asan ni Useni nana, o y'a sɔrɔ a gɛlɛyara sa. Nin don, Abubakari denkɛ, Seydina Abubakari Sidik, a denkɛ dɔ tun bɛ yen, o de taara Usumani ta bɔ misi ma k'a sama. Tellement jugu donna a hakili la, walahi, ni munafiki ni jugu ni munafiki donna hali i ni farilafini cɛ, i b'a bɔ k'a fili. Ni samaranintigi donna hali i ni farilafini cɛ, i b'a bɔ k'a fili. Kuma tɛ i ni balima ma, kuma tɛ i ni sinji ma. Balimaya joli fara farala k'a sababuya kɛ ni munafiki ninnu ye? Sinji joli tigɛra k'a sababu kɛ ni munafiki ninnu ye? Du joli cira k'a sababu kɛ ni munafiki ninnu ye? Asan ni Useni nana, u nana fɔ Usumani ma ko a a ko baba Ali y'an bila ka na, a ko an ka na dɛmɛ kɛ don i ma, yalima a bɛ cogo di? Usumani ko ee, a ko a ye taa fɔ Ali ye, a ko a ka bonya b'a nɔ na, sabu ne yɛrɛ tɛ ɲini jugu dɔn tugun. Ne Usumani ɲin ye min ye, ne Usumani jugu ye min ye, ne yɛrɛ t'o dɔn tugun, sabu n bolo maa o maa ye ɲin ye, n y'a sɔrɔ o bɛɛ kɛra n jugu ye. I y'a ye, nin ye janfa. Minnu donna silamɛya kɔnɔ bamuru ɲɛsiranɲɛ fɛ, minnu yɛrɛ nana don u yɛrɛ ka plan ɲinini o kosɔn diinɛ kɔnɔ, yahudiya minnu y'o profiter silamɛya diinɛ na walasa ka se ka fitinɛ don an ka nin diinɛ in kɔnɔ, olu de ka baara filɛ. Nka maa min ye Ala ye, Ala ye fɔra maa min ye, Ala kira ye maa ye, Ala yira maa min na, ka maa min waaju, n'a sɔnna kira ka kumakan ma, a limaniyana, a dara a la, o tuma o tigi dusukun tɛ sɔn ka nin kɛ. Bɔn, kabi yen, an b'a ye k'a fɔ diinɛ a bɛ fɔ mɔgɔ de ye, i b'a faamuya. N'i y'a faamuya, e yɛrɛ bɛ t'i sigi k'i miiri, yalima ne ka hɛrɛ bɛ na wa n ka hɛrɛ t'a la? Awɔ, ne ka hɛrɛ bɛ na, sabu tɔɲɔni tɛ nin na, binkanni t'a la, maa kɔrɔfɔ t'a la, maa buruja t'a la, maa tɔgɔtiɲɛ t'a la, nkalondamana t'a la. O tuma na fɛ, maa kan ka don nin diinɛ in na. Cɛba caman de donna diinɛ in na o cogoya la. Wa maa o maa n'i donna silamɛya diinɛ na ni o sira ye, an b'a sɔrɔ k'a fɔ minnu ka diinɛ, minnu bɛ sa u kan kan, minnu bɛ sa n'u ka diinɛ ye, o ye o tigilamaw de ye. Ɔ, nka minnu ko ko ka npanmuru ta, ee, walahi, an b'an ka sama an ka jamana a diinɛ ɲɛmɔgɔw, u ka fɛɛrɛ kɛ nin ko ninnu bɛ se ka latɔ cogo min na jamana kɔnɔ. Bɛɛ tɛ wajulikɛla ye dɛ, n delila k'a fɔ yan, walahi, bɛɛ man ka wajuli kɛ, bɛɛ tɛ maaw bilasirabaa ye. Alakira de y'a fɔ, sallallahu alaihi wa sallama, a ko iza usnida al-amru ila ghayri ahliha fantazuru sa'a. Silamɛya ko n'a kalifara maa la, maa min n'a man kan, silamɛya ko n'a kalifara maa na, maa min ni a tun man ka kalifa a la, ko a k'a sigi k'a tiɲɛ don kɔnɔ. Diinɛ ɲɛmaaw, a ye a seko kɛ nin ko in na. N'o tɛ n'an taara lahara ta, aa, Ala b'an jɔ k'an ɲininka dɛ. Maa kelen si tɛ yen ko i bɛ siratu tigɛ fo Ala k'an jɔ k'an ɲininka nin kumakan in na, yalima an ye mun de k'a la? Aa Ala, e b'a dɔn, se wɛrɛ tɛ ne kɔni ye k'a fɔ kɔ. Se min bɛ yen, o de ye k'a fɔ silamɛw bɛ ka nin diinɛ lase cogoya min kɛ, wajulikɛlaw bɛ ka hakilina min di maaw ma bi. An b'a fɔ ko jadi tɛ yen, nka jadi o jadi n'a nana silamɛya kɔnɔ, a bɛɛ nana yɛrɛkun defan de la. Jadi si tɛ yen, kuranɛ ye mun fɔ o, mun nana hadisa la o, a fɛn o fɛn nana, silamɛya ma deli ka bin maa si kan diɲɛ kɔnɔ. Silamɛya de ye a yɛrɛ defan. Jogo minnu ko an tɛ fara silamɛya la, jogo minnu ko an tɛ ɲa diinɛ in kɔ fiyewu, f'an ka diinɛ in kolo kari, f'an ka diinɛ nin bin ka bɔ yen, f'an k'a tunu. O tuma Ala de ye diɲɛ di Ala kira ma sɔlɔlahu alayhi wa salama. O tuma i yɛrɛ defan ninnu, kana sɔn ninnu ka diinɛ bin ɲɛna dɛ. N'u nana i ma ni npanmuru ye, npanmuru ta i k'u kunbɛn. N'u nana i ma ni janfa ani jasusuya ye, o ɲɔgɔnna ta i k'u kunbɛn n'a ye. Kana sɔn fiyewu u ka dankari diinɛ in na. Ɔ, nin ye fɛn min don cogoya ye silamɛya la. Ɔ, n'o nana fɔ bi ko Ala kira tun bɛ npanmuru ta ka taa maaw kɛlɛ f'u ka tuubi ka kɛ silamɛ ye, ee, k'a sɔrɔ o Ala kira kelen in sɔlɔlahu alayhi wa sallam ani kafiriw ye a ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa s'a ka fatuli ma. E bɛ ɲininkali kɛ ko kira tile o mana ko kafiri tun tɛ Madina yan, yahudiyaw tun tɛ Madina yan, kere nasɔraw tun tɛ Madina yan? N ko kira ni ninnu ye adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka akɔriw siɲɛ min dogolen tɛ silamɛya tariku la. Ɔ, o tumana fɛ, o kira ka diinɛ, o de bɛna ta bi ka o kɛ maafa diinɛ ye, o de bɛna ta bi k'a kɛ jagosa diinɛ ye. An b'a fɔ nin tigiw ye, c'est-à-dire mɔgɔ dɔw man di n ye kosɔn, o kan'i bila ka ko dɔ kɛ diinɛ na. E bolo, e bɛ k'o juguyali min kɛ nin ye, o a kɔlɔlɔ de bɛ i bɛ ka nkalon min da Ala la, i bɛ ka nkalon min da Ala kira la. Ɔ, o nkalon in kɔlɔlɔ dɛ, o de bɛna segin e ma lahara. Maa si tɛna o kɔlɔlɔ ta ni e tɛ. I t'i miiri o la k'a fɔ de don dɔ bɛ na, maa si tɛna ɲininka e kunko la, e kelen pe de bɛna ɲininka i kunko la, e kelen pe de bɛna kɛ i yɛrɛ kun seere ye don dɔ. Ee, alisilamɛw, an k'an ɲɛ yɛlɛ, an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ. Maa bɛ balo k'a sɔrɔ i ma taa nin sira ninnu fɛ, maa bɛ balo ka sa hɛrɛ la k'a sɔrɔ i ma taa nin sira ninnu fɛ dɛ. N'a sɔrɔ minnu bɛ k'a kɛ o de kosɔn, balo yɔrɔ ɲini ka sɔn, minnu bɛ k'a kɛ nafa kosɔn, an b'a ɲini u fɛ u ka sira wɛrɛ ɲini. Ala subahana wa taala kɛlen don ka sira bɔgɔden bila min ti ban, adamaden bɛ se ka balo min na hɛrɛ la ka sa hɛrɛ la k'a sɔrɔ ni ninnu tɛ. U ka sira wɛrɛ ɲini. Nin diinɛ in, u k'a to yen a ka ɲɛsuma. A nana kun min kama, u k'a to yen a ka taa ni o sira ye. Walayi, hali kerecɛnw, olu y'a dɔn k'a fɔ de fɛn min ye silamɛya diinɛ ye. Makan kafiriw y'a gwan Ala kira bolo Makan, u ye Ala kira tɔɲɔ, u ye Ala kira tɔɔrɔ. Kira ka sahaba dɔ, u ye dɔw faga. Kira ka sahaba dɔ, u ye dɔw ta ka t'u da cɛncɛn kalama k'a ka farakuru da u kɔ, u disi la, k'u da u kɔ k'a ka farakuru da u disi la cɛncɛn kalama kan. Kira ka sahaba dɔw bugɔra fo ka joli bɔ u la. A gwanna kira ka sahabaw bolo. Kira n'a ka sahabaw ɲanina, u tɔɔrɔla. Hijira fɔlɔfɔlɔ min kɛra silamɛya kɔnɔ, a ye histoire bɛɛ lajɛ, a ye dɔnnibaga bɛɛ ɲininka. Ɔ, silamɛw ye hijira fɔlɔ min kɛ ka bɔ Makan, yalima k'u taara min? U taara jigin silamɛ masakɛ dɔ de kan. Silamɛw nana yan o don de, Afiriki, Habasha, Ethiopia. Silamɛw ka hijira fɔlɔfɔlɔ, Ala kira ka sahabaw ka hijira fɔlɔfɔlɔ kɛra ka na Afiriki yan, Habasha, Ethiopie. U nana jɔnni fɛ o don? Kerecɛn masakɛ, u nana o de fɛ o don. O de donna silamɛya jigi kɔrɔ o don, k'a yira k'a fɔ de gɔngɔli tɛ se ka sigi nin kun. Silamɛw kɛlen kɔfɛ ka Masakɛ la faamuya u ka diinɛ na. U kɛlen kɔfɛ k'u ka diinɛ ɲɛfɔ masakɛ ye, masakɛ y'a dɔn k'a fɔ de, walahi, nin diinɛ in tɛ tɔɲɔni diinɛ ye, nin diinɛ in tɛ binkanni diinɛ ye. Ni maa kan ka hinɛ maa na, i kan ka hinɛ nin diinɛ maaw de la, sabu ni ninnu ka taabolo sabatira, o tuma diɲɛ bɛ lafiya, sigi bɛ lafiya, adamadenya bɛ lafiya. Ɔ, nin de kɛra, nin de tɛmɛna. Silamɛw y'o hijira kɛ ka na, silamɛw y'o hijira kɛ ka na. Ɔ, o tumana fɛ, nin bɛɛ lajɛlen dɔlen kɔfɛ silamɛya kɔnɔ, kafiri ye silamɛw ladon ka u fanga di u ma, u ka sɔrɔ ka bɔ Habasha ka taa Maga tuguni. U seginna ka na hijira filanan na tuguni. O tumana fɛ, nin bɛɛ lajɛlen kɛra. Ɔ, o diinɛ de bɛ se ka npanmuru ta mɔgɔ kama ko fo k'e faga f'i ka kɛ silamɛ ye wa? A silamɛw, a ye to an k'an ɲɛ yɛlɛ ka nin ko ninnu jateminɛ kosɛbɛ. Ninnu tɛ silamɛya ka taasira ye. Ninnu kɔni ye kumaw ye, kuma minnu ni u bɛ fɔ nafa ɲini kama, kuma minnu bɛ fɔ walima i saralen don ka na silamɛya ka n'a détruire, mais maa si tɛ se o la. Ala kɛlen don ka diinɛ in kɔlɔsi. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka diinɛ in kɔlɔsi. An ka diinɛ wajulikɛla minnu bɛ yen, n'u bɛ ka diinɛ in a défend don o don, an ka alimamiw, an b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, tiɲɛ kan, Ala ka an n'u dɛmɛ, Ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi, Ala k'o k'Ala kira bonya kosɔn. Sɔli ala rasuli karim. O la, ni Ala sɔnna, alimami nana, an bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na k'a fɔ: Allahumma rabbana anzil alayna ma'ida minas samai takunu lana idana wa lana wa akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khairur raziqin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلمان أنت من الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله، كراما كاتبين وإمام المرسلين، صلوات لله إلى المبعوثون رحمة للعالمين، وعلى آله طيبين الطاهرين ومن والاه بإحسانه إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسانه إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون، ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في خلقه فلا يأكلون، وما علمناه الشعر ولا ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهق القول على الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله طاعة أجمعين، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. Balima alisilamɛw, an bɛ Ala fo ka Ala subahana wa taala waleɲuman dɔn, ka Ala barikada, Ala min sɔnna ka bi jumadonyaba in yira ne ni aw la. An b'a deli Ala fɛ, bi ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'o fana fara an siw kan. Tanga ɲininen kɔfɛ Ala fɛ, a k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. An b'an sinsin ni daliba masa tɔgɔ ye, Ala min ye kow daminɛ n'a bɛ kow laban, Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, wa Ala subahana wa taala min ye alikiyama jɔ don hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye, Ala min ye alikiyama jɔ don hinɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a bila maaw ɲɛ, maa minnu siranna Ala ɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan, maa minnu sɔnna ka siran Ala ɲɛ ka se t'u ye k'u ban Ala kuta ma. Allazina yuminuna bilgaibi wa yuqimuna sola wa mimma razaqnahum hum yunfiqun wallazina yuminuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbi wa ulaika humul muflihun. Ala sɔnna ka alikiyama jɔ don hinɛ kɛrɛnkɛrɛn o maa minnu ye, maa minnu siranna Ala ɲɛ ka limaniya ka da Ala ka ko dogolenw na, ka tila ka nafakati kɛ, Ala sɔnna k'u garisɛgɛ ni fɛn min ye, u tilala ka da fɛn na Ala ye fɛn minnu jigi k'a d'u ma, n'o de ye Ala ka kitabuba ni Ala ka nabi ɲuman minnu n'a cir'u ma. Ɔ, Ala ko a y'o mɔgɔw de dasa k'olu kɛ kanda jɔnw ye, olu de ye maaw ye alikiyama jɔ don maa minnu n'u kunna ka di. N b'a ɲini Ala fɛ, ne ni aw, Ala k'an ko jamakulu la, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. An badenw, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ɔ, fɛn min b'an bolo bi, o de ye Ala kumana kuranɛ haya dɔ la. Ala ko Ala kira b'a k'a fɔ a mantow ye, a ko lakad kana lakum rasulullah iswatun hasana. A ko ne ye Ala kira ci aw ma de, Ala ka jɔnw, k'a kɛ aw ma ladegeko ɲuman ye, k'a kɛ aw ma misaliya ɲuman ye, k'a kɛ aw ma jugubaw dilanbaa ye, ka Ala kira k'an ma fɛn min n'an jɔrɔlen b'a la, n'an tɛ ka se k'a dilan, ka kɛ sabu ye Ala kira ka kɛ sabu ye o jugubaw kama, an ka se k'olu dilan, fɛn minnu ye tiɲɛnikow ye ani kɔnkow, an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ olu la. Ala subahana wa taala de ye nin fɔ dakuruɲɛ kelen kuranɛ kɔnɔ. A ko jɛ Ala kira d'aw ma de ladegeliko ɲuman ye. Ni maa min dalen don Ala la, i n'a ladege. Wa Ala kira cira ka na d'an ma fɛn jumɛn ye? Ni k'an hakili lajigin, tazikiratun lil muttaqina. Ala kira cira ka na d'an ma de k'an hakili jigin fɛn na, fɛn min ye Ala subahana wa taala ka kumakan baw, kumakan minnu ni Ala y'a layidu ta kabi diɲɛ ma da. Ala y'a ka kiraw ci waati min, Ala ye layiduba minnu ta ɲɛ k'a fɔ n'an sara nin de b'an ɲɛ, ka to k'an hakili lajigin o la. Mun kama? Ala ka se k'an bɔsi halisa ka bɔ sitanɛ bolo. N'o tɛ, courage min bɛ sitanɛ la, n'i y'a kɛ Ala batolaw la, walahi sitanɛ tɛ se ka maa si minɛ. Mɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugu jɛ o jɛ, sitanɛ n'a ka balaw de b'an kelen kelenna bɛɛ nɔfɛ. A bɛ ka fɛn jumɛn ɲini? An bɛ se ka bɔ Ala ko sira kan cogo min, ka tugu Ala subahana wa taala dimi siraw kan. Sitanɛ yɛrɛ y'o layidu ta. A ko ale sitanɛ banna maa la sa, maa min ye diɲɛ gɛn sentɛgɛ la ka diɲɛ kɛ bɔnbɔn duman ye k'a bɛn a yɛrɛ kelen da ma. A ko ale sitanɛ yɛrɛ siranna maa ɲɛ ka boli maa ye o, maa min ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn dumani ninnu kɛ lenburuba ye k'a bɛn i yɛrɛ da ma, ka diɲɛ kɛ i b'a fɔ a ti ban, ka diɲɛ kɛ i b'a fɔ an nana diɲɛ kɔnɔ de, an tɛna taa bilen. Kafiriw y'o de ɲininkali kɛ Ala kira la. A ko aiza mitina wa kunna turaba wa izoma, a ko zalika rajiul ba'id. A ko k'a fɔ ni anw sara, k'anw kɛra kolo mugumugu ye, k'anw kɛ bɔgɔkuru ye, k'an sa k'an toli ka bu ban ka fasa ban ka na kolo mugumugu fo k'a bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a fɔ bɔgɔ. A ko zalika rajiul ba'id. A ko min filɛ nin ye, anw segili o kɔfɛ, a k'o ye segili jan ye sa dɛ. Ala ko ye kabako ye. Bari ni jɔn y'i miiri dacogo la, Ala ye hadamaden dilan cogo min, n'i y'i miiri a la, walahi i bɛ masaya ta k'a segin Ala ma. Ala subahana wa taala de ye hadamaden créé, k'i créé, maa tun tɛ yen kɔ. Ala subahana wa taala de ye hadamaden créé. Diɲɛ dala k'a sɔrɔ hadamadenw tɛ yen. Ala ye jinɛw da ka mɛlɛkɛw da k'a sɔrɔ hadamadenw tɛ yen. Mɛ baara bɛ na n'a y'a laɲini k'a fɔ a bɛna hadamadenw dilan, jumadon dɔ fɛ a ye an fa Adama dilan k'a labɛn k'a ɲa k'a bɔ bɔgɔ la. Mɛ yanni bɔgɔ in ka tigɛ, A ye mɛlɛkɛ kelen kelenna bɛɛ bila ka taa. Min mana taa, bɔgɔ b'a fɔ a a ko Jibirila, kana ne tigɛ, bari ni ne tigɛra, fɛn minnu bɛna dilan ne Ala fɛ, hadamadenw don. A ko hadamadenw bɛna ban Ala la. N'i ye ne tigɛ, ne dɔ de hadamadenw tilala ka bɔ ne de la, u bɛna jeni tasuma kɔnɔ. Jibirila taara, ko Ala, dugukolo hinɛ ye ne minɛ, n ma se k'a tigɛ dɛ. A ye mɛlɛkɛ bɛɛ ci o cogo la. Turu sera mɛlɛkɛ jumɛn ma? O de ye mɛlɛkɛ mawutu ye. Ala y'ale ci ka taa dugukolo ye nin kan kelen fɔ a ye. A ko la, hali n'a y'a sɔrɔ o de bɛna kɛ, Ala subahana wa taala de ye ne yamaruya k'a fɔ n ka nin tigɛ, donc n bɛ nin tigɛ. A ye bɔgɔ finman tigɛ, ka bɔgɔ jɛman tigɛ, ka gologolo fari tigɛ, ka nɛrɛmugulama tigɛ, k'i kɔ don ka n'a bɛɛ yira Ala subahana wa taala la. Ala ye dali kɛ waati min, a ko n bɛna ninnu dilan k'a kɛ farikolotigi de ye, n bɛna nin k'a la. Ɔ, e min sera nin bɛɛ bagari ka dugukolo ye ka taa bɔgɔ in tigɛ, ɔ, hadamadenw ni minɛli, n y'o jɛn de ye fana. Ala ye niminɛ mɛlɛkɛ fana bila niminɛ na nin don. Ɔ, a ye hadamaden dilan k'a ban waati min, a ko an ka sujulu, bɛɛ ka sujulu bin hadamaden kan, n'o ye an fa Adama ye. Mɛlɛkɛ bɛɛ nana o yɔrɔ bɛɛ kan Ala subahana wa taala ka kumakan labato. A don, Ibilisa, ale de tun bɛ mɛlɛkɛ kuntigiya la. Kumana min na ni mɛlɛkɛw ye u ten turu, Ibilisa jɔlen tora. Ala ko: mɛ n y'i yamaruya, mun na i m'i ten turu? A ko: Ala, ne ma n ten turu bɔgɔ in ye, sabu e ye ne da ka bɔ tasuma de la, i ye nin fɛn in kiri sisan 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 k'a bɔ bɔgɔ la. A ko: Ala, ne ka fisa bɔgɔ in, tɛ se ka n ten da o ye dɛ. Yɛrɛ bonya nana Ibilisa la o yɔrɔ la. O yɔrɔ bɛɛ, sitanɛ kafara. Ala ko: ne de y'i da, Ibilisa, san ba joli k'i bila mɛlɛkɛw kuntigiya la, ne de k'i ka awa sujulu bin nin fɛn in kan, i banna ka sujulu kɛ. A ko: fakhrajna minha fa innaka rajim. A ko n'i gɛn k'i bɔ n ka hinɛ la, i k'a dɔn e kɛra yɔrɔ ma janya fɛn de, n ti sɔn i ye bilen. O kɛra tubara min na, sitanɛ bɔtɔ Ala ka hinɛ la, a ye kumakan kelen min fɔ, a ko: fa bi izzatika. A ko: Ala, n ye kale Ala ka bonya la, e min ye sankolo ni dugukolo da, e min Ala b'i yɛrɛ la n'i dulonnen tɛ fɛn na, n ye kale Ala ka bonya na. Ala ko i ti maa ta dun dɛ. N'i ye sibiri ɲɛ kelen o kelen ta, filanan, i sibiri ɲɛ filanan bɛ taa bɛn ne sitanɛ tenturu yɔrɔ ma dugukolo kan. O dugukolo fan bɛɛ de, kɔgɔji ko t'o la, baji ko t'o la, dugukolo cɛncɛn ko t'o la. Jibirila ye Ala bato ni awa sitanɛ ye Ala bato ni yɔrɔ bɛɛ la. A ko: nka o Ala bato, Ala, i b'a sara n ye, bari ko i ti maa ta dun. A ko: je kale Ala bonya la, i filɛ ka hadamaden min da, ne Jibirila halaki, ne awa sitanɛ halakila cogo min, n'i kan ka taa janɛmɛ kɔnɔ, n kalela ye Ala la, n'a nin tilan bɛɛ sama ka taa n yɛrɛ nɔfɛ, an bɛɛ bɛ taa tasuma kɔnɔ. A y'o fɔ yɔrɔ min, Ala fana y'a jaabi, a ko: illa ibadallahi almukhlasin. A ko nka i bɛ bɛɛ sɔrɔ, nka maa minnu ye ne Ala bato kɔnɔjɛlenya la, a ko i tɛna olu sɔrɔ dɛ. Maa minnu sɔnna k'u yɛrɛ bɛɛ di ne Ala subahana wa taala ma, a ko n kalela n ka Ala la, n tɛna olu fana to i bolo. Ni kuma tɛmɛna Ala ni mɛlɛkɛ awa awa sitanɛ cɛ, o kɛra yɔrɔ min, Ala y'a gɛn ka jigin ka bɔ alijinɛ kɔnɔ, k'a gɛn pewu ka bɔ mɛlɛkɛ kuntigiya la. Sitanɛ de tun ye mɛlɛkɛ bɛɛ kuntigi ye, nka yɛrɛ bonya o de kama, Ala subahana wa taala filɛ k'a halaki, a ka nin jɔyɔrɔ in pɛridila a bolo. Ɔ, Ala dala an fa Adama kiriye o la tuma min ka na ni fiyɛ a la, n'a tisola ka wuli k'i sigi ka Ala barikada, Ala y'a bila alijinɛ kɔnɔ. A kelen tun bɛ yaala. Waati dɔ nana kɛ mɛ, o y'a sɔrɔ a bɛ sɛbɛnni dɔ ye alijinɛ in kɔnɔ. N'i y'a sɛbɛnnen yɔrɔ min ko la ilaha illallah, i b'a sɛbɛnnen ko Muhammad rasulullah, o sɛbɛnnen don alijinɛ kɔgɔbolo kan. A ko: Ala, i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnafin bɛ ne la, bari n kelen pe de bɛ yan, n bɛ fɛ i ka n dafa fila. A y'o fɔ yɔrɔ min, Ala ko: n y'i ka kuma mɛn. Don dɔ a dalen, Ala taara kinifɛ galaka kelen sama ka na k'o labɛn k'o kɛ muso ɲuman ye. A wulila k'o muso in dalen sɔrɔ a kɔrɔ. O de kɛra an ba Hawa ye. Adamaden kiriye cogo filɛ Ala subahana wa taala fɛ ka na. Nka nin bɛɛ ka ja, nin bɛɛ ka ja. Ala ye adamaden dilan ka bɔ fɛn jumɛn la? Maniyuji, a bɛ b'a fɔ nunji, k'i b'o cogo la ka n'i kɛ sogokuru ye, k'i kɛ jolikuru ye, ka fasa k'i la, ka na kolo k'i la, ka tila ka bɔda nɔgɔya i ye ka na diɲɛ kɔnɔ. Adamaden nacogo filɛ. Ninnu bɛɛ kan k'a yira adamaden na k'a fɔ Ala min y'i kɛ ten, n'o y'i faga k'i kɛ bɔgɔ ye, walahi i wulili y'o bolo kunfaya kun de. N'o ko yɔrɔ min b'i wuli, i kɛlen kɔfɛ bɔgɔ ye, n'a ko wuli, o yɔrɔ bɛɛ e bɛ wuli k'i jɔ. Ɔ, maa minnu b'a fɔ n'an sara ka kɛ kolomugumugu ye k'a banna, ka fɔ fɛn bɛɛ, ka fɔ saya yɛrɛ la ko c'est un ce soir, dɔw yɛrɛ nana n'a ye, n'i sara k'i bɛ taa bɔ fan wɛrɛ, k'i bɛ taa ɲɛnamaya. N badenw, a kana an yɛrɛ nɛgɛ, an kana an yɛrɛ nɛgɛ. Maa minnu sara kabi diɲɛ da la ka se sisan ma, n'a sɔrɔ an bɛɛ bɛna ɲɛnamaya kɛ dugukolo kelen kan, walahi bɛɛ k'i jɔ i sen kelen kelen kan, an tɛ ko dugukolo sanfɛ. Diɲɛ da ni bi cɛ a ka jan koyi, waati jan de don. Wa maaw caman tɛmɛna yan, maa minnu y'u seko kɛ dugukolo in sanfɛ, wa a yɛrɛ caman tɛmɛna, a dɔw ye san sɔrɔ. Anw ka mɔgɔ 10, an mɔgɔ 10 bɛɛ ka san kɛmɛ kɛmɛ sɔrɔ, an si t'a den kelen ka san bɔ. Olu dɔw kelen kelen n'a y'o balo dugukolo sanfɛ yan. Nabiyulahi Suleiman alayhi salam, ale ka waati la, maa dɔ fatura. Ɔ, a fatulen, u taatɔ a janaja la, dɔ taara ci fɔ a tɔɲɔgɔn ye. A ko karisa fatura koyi. A ko a fatura? Ko a fatura. Ee, k'a fatura k'a to denmisɛnninya la dɛ. Ko san joli? Ko san 500. K'a ye san 500 de balo, nka u k'a ma k'a fatura k'a to denmisɛnninya la. Donc e min mana caya cogo o cogo, i tɛna tɛmɛ san 100, san 100 ni dɔɔnin kan. I bɛ di Ala ma sa. Badenw, a ye to an k'an yɛrɛ di Ala ma. Wa Ala bɛ maa nafa n'i ka batokɛlaw ye. Maa min sɔnna k'i yɛrɛ bɛɛ ta k'a di Ala ma, a ma foyi to kɔfɛ. Nka maa b'i ka baara ye ka farikolo feere Ala ma, k'i ni di sitanɛ ma, i bɛ k'i yɛrɛ de nɛgɛ, i bɛ k'i yɛrɛ de nɛgɛ. Bal tusirina alhayatu dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Maa min b'a farikolo di Ala ma, yeɲɛna la, mada la, sakiliyatu la, i b'a ye, i b'a fɔ Ala ma, mais ale ni dilen don fɛn jumɛn ma? O de ye sitanɛ ye. Badenw, ni baw b'a sara k'i to o cogo la, aa, o tigi wuli ko cɛ ka jugu dɛ. Bari Muwazu bun Jabali ye hadisa dɔ lakale. A ko ale ye Ala kira ɲininka k'a fɔ Ala ko kuranɛ kɔnɔ, suratu Nabayi kɔnɔ, a ko hadamadenw bɛna wuli ka bɔ dugukolo la i b'a fɔ bili bɛ wuli cogo min. A ko sankolo bɛna dayɛlɛ ka kɛ bonda bonda o don. A ko kulu na yɛlɛ o don ni k'i kɔ don i b'a fɔ sɔgɔnɛgɛji. A ko ko Ala kira ka o yɔrɔnin fasara ale ye ta ka se k'a faamu. A y'a fɔ Ala kira yɔrɔ min dɔrɔn, Ala kira kasira. A kasira fo k'a ɲɛji kɛ k'a ka jalamugu ɲigin. A sɔrɔla k'a fɔ Muwazu ma, a ko i ye ɲininka fɛn ba la nin ye dɛ. A ko hadamadenw bɛna wuli de isna ashara sinifa, jamakulu 12. O jamakulu 12 la, jugement kɛlen kɔfɛ, a ko jamakulu min bɛ se ka kɔ in tigɛ ka taa don alijinɛ kɔnɔ, ko jamakulu kelen bɛ yen. Nka a jamakulu 11 bɛɛ lajɛlen bɛ halaki ka taa tasuma kɔnɔ. Badenw, Ala kana an y'o jamakulu in na. Kuma lasurunya la, an mago bɛ jumɛn la? Maa min sɔnna k'i dogo maaw la, a ye fɛn min yira maaw la, o de ye Ala ko ye. Mais ale yɛrɛ ni Ala cɛ, a bɛ ka fɛn minnu kɛ, o ye sitanɛ sago de ye. Aa, a ko n'i y'olu wuli cogo ye alikiyama jɔ la, a bɛ maa jatigɛ. Olu de bɛ wuli kilomɛtiri 5000, i bɛ kasa gɛlɛn dɔ mɛn u kɔ, i bɛ maaw ye ka boli, mɛlɛkɛw bɛ k'u sɔgɔ ni tama ye, u kɔnɔ bɛ ci dɔrɔn, kasa bɛ sin ka bɔ ten, maaw bɛ boli kasa ɲɛ. N'o kɛra tumana min na, mankanba bɛ bɔ Ala subahana wa taala yɔrɔ. A ko n'an ma ninnu dɔn, ninnu de y'u dogo kawfa mina nasi wala yakafuna min Allah. U siranna hadamadenw de ɲɛ, u siranna de n'i ye nin kɛ maaw b'a fɔ tan, mais k'a fɔ alikiyama jɔ don Ala bɛna taa zuzi bɛɛ ɲɛna, u ɲinɛn'o kɔ, u ma sɔn k'u yɛrɛ dogo Ala subahana wa taala la. Bon, nin yɔrɔ kan k'a yira anw na k'a fɔ i bɛ fɛn o fɛn kɛ, a bila i kun na k'a fɔ i ni Ala de don. Foyi tɛ yen k'an b'a kɛ misikala zaratin. Aw mɔgɔ 2 jɛla fɛn min ma, wala mɔgɔ 10 jɛna fɛn min ma, a ye da la k'a fɔ Ala de ye aw dafabaga ye. Bari an kelen kelenna bɛɛ fɛn 2 yamaruyalen don an kɔ, i bɛ sa i t'u ye f'i sa don. O de ye atidu arratid. Ma yalfazu min qawli illa ladayya atidan ratida. Hadamaden tɛ foyi bɔ a da kɔnɔ misikala zarati tɔmi, kabi i ye pɔɲɛ bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn, o y'a sɔrɔ o 2 dɔ la kelen y'a sɛbɛn. Bari ni hadamaden ko n ko kaban, i ye ɲuman wali juguman, i ye nin 2 dɔ la kelen de fɔ. O kaba Ala y'olu yamari kabi jɔ dara don min, Ala y'olu yamaruya ka tugu i kɔ. Badenw, an ka siran Ala ɲɛ. An kelen kelenna ka da la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛna taa da an ka so laban kɔnɔ. Nka maa dɔw ye diɲɛ kɛ girifɛn de ye k'a fɔ k'a tɛ ban fiyewu. I bɛ ka nata etazi ba minnu nɔfɛ, yanni i k'o ɲini diɲɛ na yan, Ala bato, i k'a ɲini Ala k'o bila i ɲɛ alikiyama jɔ don. Fɛn min bɛ laban, o de ka di bɛɛ ye. Nka fɛn o fɛn bɛ yen k'a t'i laban, diɲɛ fɛn jumɛn bɛ yan bi k'a bɛ laban? O tɛ yen ni Ala ko tɛ. Ni Ala ko tɛ, fɛn o fɛn bɛ diɲɛ na, a bɛɛ nkalon, a bɛɛ, a si tɛ laban. Mais n'i ye Ala ko minɛ, i bɛ sa o de kan, i bɛ t'o tɔnɔ sɔrɔ alikiyama jɔ don. Nka foyi tɛ yan n'a bɔra Ala ko la dugukolo in sanfɛ k'i y'a minɛ k'i m'a sama furufuru k'a s'a dan na, o tɛ yen. Donc badenw, an ka sabali, an ka siran Ala ɲɛ. O mɛlɛkɛ ba duuru bɛ n'u ka kalikan kɛ don jumɛn? Don min iza balagati taraki, n'i ka bana gɛlɛyala, maaw wulila ka fura ɲini k'a fɔ jɔnni ka fura ka di, jɔnni bɛ se fura duman na, jɔnni bɛ se kɔdimi na, jɔnni bɛ se kunkolodimi na. U donnen kɔfɛ a bɛɛ kan ka na dɛsɛ waati min, k'u da k'i ŋunatɔ filɛ, mɛlɛkɛ fila in bɛ sɔrɔ ka na o yɔrɔ la, kinifɛ mɛlɛkɛ, numanfɛ mɛlɛkɛ. U bɛna dan min tigɛ kuma lasurunya la k'a fɔ Ala subahana wa taala de y'anw yamaruya ka tugu e kɔ. N'i ko ɲuman na go, nin b'a sɛbɛn. N'i ko awa ɲuman na go, n'i ko juguman fɛ go, nin b'a sɛbɛn. Ɔ n badenw, o kɔntɛ dafara bi. I ka batakiw filɛ, i kan bɛn lahara. O yɔrɔ bɛɛ, olu b'u kɔ don. N'o kɛra, mɛlɛkɛ wɛrɛ bɛ na k'a fɔ Ala kun y'i bila i bɛ ɲɛnakili min kɛ, i bɛ tana fasi min kɛ ɲɛnakili la, n'o ye Ala subahana wa taala ka nɛɛma ye, a ko Ala kun y'o kɔntɛ di k'a di ne de ma. Ɔ o kɔntɛ dafara bi koyi. I ka bataki filɛ, i kan bɛn lahara. O b'a kɔ don. Mɛlɛkɛ wɛrɛ bɛ na k'a fɔ Ala ye sen min d'i ma nɛɛma ye, n'i bɛ taama ka taa yɔrɔ minnu ka di i ye, i bɛ boli ka vitesse ta minnu ka di i ye, Ala kun y'o kɔntɛ dilan k'o di anw ma. O kɔntɛ dafara bi. I ka bataki filɛ, i kan bɛn lahara. Ninnu fɛn fɛn mana kɔ don, o ka baarakɛfɛn bɛ sin ka sa ten. Sen bɛ sa, bolo bɛ sa, nɛn bɛ sa da kɔnɔ, ɲɛ curulen bɛ to ten. N'o kɛra, mɛlɛkɛba in bɛ sɔrɔ ka na sisan, n'o ye mɛlɛkɛli mawutu ye. Ala ye ni bɛɛ yamaruya di min ma k'a k'a minɛ n'a waati sera, a bɛ sɔrɔ ka n'a cun. N'a y'a jɔ yɔrɔ min, i b'a kunkolo ye sankolo la, i b'a sen ye dugukolo jukɔrɔ, ɲɛdenw tarataralen b'a ka fini na, wɔlɔsɔ dɔ b'a bolo, o nun bilennen don f'a bɛ toni i b'a fɔ jolikɛnɛ. Badenw, an kelen kelenna bɛɛ bɛɛ bɛ nin ye bɛɛ. Maa minnu de taara kaban, olu tɛ na bilen, sinon bɛɛ bɛ nin ye. Saya bɛ na, Ala y'o de fɔ. Ɛ zaika, o tɛ dɔwɛrɛ, o ye nɛnɛli de ye. Kulu nafsin zaikatul maut. A ko ni kelen kelenna bɛɛ bɛ saya nɛnɛ. Saya ye fɛn min ye, a bɛ galama de kɔnɔ, wa a bɛ sigi an bɛɛ da la kelen kelen. Ala k'an ta kɛ sira ɲuman ye. N'o kɛra tumana min na, mɛlɛkɛ in bɛ sɔrɔ ka na. A bɛ na, Ala subahana wa taala y'a yamaru cogo min, n'i kɛra ɲumankɛla ye, a b'i ni tufa dɔɔni dɔɔni. N'a y'a daminɛ senkɔniden na ka na, n'a sera kimirikuru ma, a b'a bila, a b'a sigi. Ala b'a ka jɔn ɲumanw ni bɔli yamaruya de di ale ma tan. N'a y'a sama ka bɔ senkɔnden la, n'a nana se cɛmancɛ la, a b'a jɔ dɔɔni. N'a bɔra cɛmancɛ la, a bɛna se kan kɔrɔ, a b'a jɔ dɔɔni, a bɛ sɔrɔ k'a tɔ sama ka bɔ. Nka maa min ma ɲuman kɛ, maa min y'i dogo maaw la k'i ɲɛ jɔ Ala la, maa min ma miiri k'a fɔ lahara jɔn don, an ye ko minnu kɛ, Ala bɛna taa fɛsɛfɛsɛ, ou bien maa min y'i ta kɛ yadalaya ni kafalaya ye dugukolo in sanfɛ, o tigi ni bɛ bɔ cogo di? Tufako kelen, tufako kelen. N'a y'a galo ka bɔ, a tigi ɲɛ jɛlen bɛ se ka to ten. Minnu b'a kunna, olu de bɛ senkɔnden in sama k'a ɲɛ salo pour k'a ɲɛ ka se ka jigin. Badenw, a ka siran. Nin bɛɛ yamaruya bɛ fɛn jumɛn bolo? O de ye Ala ye. Saya kɔni, o kɛra kaban, bari saya ye latigɛ min ye, Ala de y'a latigɛ, jɔn tɛ se k'o bali. Nka saya kɔfɛ, mun de bɛ yen? Hadamaden kan ka jɔrɔ n'o de ye. Saya kɔfɛ, fɛn jumɛn de bɛ yen? Ala y'o de fɔ bɛɛ jigi tigɛlen alikiyama jɔn don. A nana an jigi sigi ni fɛn jumɛn ye? A ko fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. A ko ni aw fɛsɛfɛsɛla, mɛlɛkɛw kɛlen kɔfɛ ka jugement kɛ, a ko ni maa min ka bataki dir'i ma i kinifɛ sira fɛ sa, i kinifɛ bolo la, k'e ka bataki dir'i ma i kini bolo la mɛlɛkɛw fɛ k'i tarɛ tarɛ, aa, Ala ko n'o tigi fɛsɛfɛsɛ ka ban ka jigiyɔrɔ d'o ma, hisaban yasira, wa yankalibu ila ahlihi masrura, o tigi bɛ tila ka segin ka taa ka somɔgɔw ma. A m'a ye, a m'a ye, ne kɛra Ala jɔn ye koyi, n bɛna taa alijinɛ kɔnɔ, n ka papiye siyɛlen filɛ n bolo. I b'o nisɔndiyalen ka taa ka denbayaw la ten. Maa dɔ bɛ ten, a n'a ka denbaya bɛɛ bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. Nka o ka dɔgɔ bi dɛ, o ka dɔgɔ bi, bari n'i taara du kelen kɔnɔ, i b'a sɔrɔ maa kelen pe de bɛ, ale de bɛ duden bɛɛ représenter. Du kelen kɔnɔ, i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba kelen, o de bɛ taa misiri la ka seli silamɛw fɛ. Mɛ ni banni kɛra a ka du kɔnɔ, mun de bɛ fɔ? Ko cɛkɔrɔba ka du. Ɔ, aw ni cɛkɔrɔba de bɛ seli ɲɔgɔn fɛ, wajibi la, a bɛ taa a su seli. Nka i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba kelen pe de bɛ seli a ka so kɔnɔ. A muso tɛ seli, denmuso tɛ seli, denkɛ kuma tɛ, a mago tɛ maa si ta la. Ale kɔni mana bɔ misiri la ka na, denkɛw sigilen don, tɛdaga kalelen don, bani baraji n ba. Mɛ Ala ye fɛn min wajibiya k'a fɔ i denbayaw u bila a ko kan, n'o ye Ala ko sira ye. Bari k'a fɔ denbaya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ i b'a fɔ bagangɛnden de. Ala bɛna taa denbayatigi bɛɛ ɲininka i ka du kungo la, i b'a fɔ bagangɛnden. N'i ka bagan kelen i kɛɲɛ ka don waliforo la, Kungo b'a la diɲɛ na yan cogo min dɛ, kungo b'a la alikiyama jɔ don ten. Wa dutigi kelen kelenna bɛɛ bɛ ten. O kama badenw, an ka segin Ala ma. Fɛn min ka gɛlɛn, o de ye ni Ala ko tun ma se ka ɲɛdɔn, o de tun ka gɛlɛn. Nka cɛ yelen kɔfɛ, n'i y'i kun kɔrɔta ka sankolo lajɛ, i n'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen. N'i ye dugukolo yɛrɛ lajɛ, k'a fɔ i bɛ nin bɔgɔjalan soli k'a wɔgɔbɛ ka taa ji dɔ sɔrɔ a kɔnɔ nɛɛma, i kan ka da la k'a fɔ Ala bɛ yen. N'o si m'i kabakoya, maa min n'a tun bɛ tɛmɛ fɔ bɛɛ tun bɛ boli k'aw dogo a la, maa min n'a ko ko maa si tɛ kuma, k'o dalen ye jaba kun k'u bɛ k'o kiki ka jigin dingɛ kɔnɔ k'u bɛna taa bɔgɔ k'a da la, o kan ka jɔn siran. O kama an ka siran. Nin b'an bɛɛ ɲɛfɛ, nin b'an bɛɛ ɲɛfɛ. Nka fɛn jumɛn ye problème ye? E ta bɛna kɛ don jumɛn? Ne ta bɛna kɛ don jumɛn? Heure jumɛn? Sanga jumɛn? Ala de b'o dɔn. I dɔw ka sigi a kan k'a fɔ saya bɛ se k'i sɔrɔ waati bɛɛ, seconde bɛɛ, waati bɛɛ. Jɔn kan k'i labɛn nin de fɛ. An kan k'a labɛn fɛn minnu fɛ, o de ye nin ye. Sinon kunbɛcogo tɛ saya la. Saya layidu taara wa a banna. Ni maa kun tɛ sa, Ala kira kun tɛ sa. Ni maa kun tɛ sa, waliju minnu tɛmɛna, olu kun tɛ sa. Nka olu taalen kɔfɛ, an ka da la k'a fɔ an bɛɛ bɛ taa. Donc badenw, min bɛ yen dɔrɔn, an ka ɲuman kɛ, an ka ɲɛsin Ala ma, an ka baara kɛ, kana kɛ maa ye, an k'a kɛ an dayɔrɔ kama. N'i bɛ fɛn o fɛn kɛ, k'i tilen, i k'i tilen ni Ala cɛ, i k'i tilen ni maaw cɛ, o de ka di Ala subahana wa taala ye. N'o bɔra a la kaban, diɲɛ wo wa wo min filɛ nin ye, nin si tɛ laban. Ɛ ka daminɛ denmisɛnninya la ka na, i ye ko caman ye. Ka daminɛ denmisɛnninya la ka na, i ye fɛn caman ye, wa i ye fɛn caman dɔn. A fɛn caman daminɛli ɲɛna, a waati i yɛrɛ bɛ ɲɛbɔ a dɔw fɛ. Nka bi, a dɔw bɛ cogo di? Da la k'a fɔ diɲɛ foyi tɛ laban. Fɛn min bɛ yen n'a bɛ na nafa alikiyama jɔ don, o de ye an ka siran Ala ɲɛ. Ala ɲɛ siranɲɛ ka di lahara dɛ. Walahi, n'i ye Ala ɲɛ siranɲɛ dɔw ye alikiyama jɔ don, Ala ko olu de bɛ dɔn ni fɛn min ye, o de y'u ɲɛda ye. N'i y'u ɲɛda ye dɔrɔn, i bɛ se k'u dɔn ten. Bari i b'a sɔrɔ ɲɛda in bɛ kɛ nɔrɔ ye, selijita yɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ jɛ, i b'a fɔ yeelen de lumière. Nka baburu ye Ala kuta sa, maa minnu ma sɔn ka tugu Ala subahana wa taala kumakan kɔ, a ko tarihaquha qatratun, i b'olu ɲɛda finnen de, i b'a fɔ n'i ye charbon susu k'a nɔɔni ka ji k'a la k'a mun maa ɲɛda la, i b'olu ɲɛda de ye ten. I b'a dɔn jɛfarilama natɔ ye, i b'a dɔn wululama natɔ ye, i b'a dɔn lɛlama natɔ ye. Fɛn jumɛn b'o s'u ma? O de ye baara ye. U ye baara min kɛ u ni jɔnw cɛ, u ye baara min kɛ u ni Ala cɛ. O kama an k'an tila ni Ala cɛ, an k'an tila ni maaw cɛ. N'o kɛra, alikiyama jɔ don, an bɛ ka baaraba minnu kɛ, an b'a nafa sɔrɔ. E bɛ seli, i bɛ sun, i bɛ jaga bɔ, hiji se kɛra, i taara hiji, mɛ n'a y'a sɔrɔ i tilelen tɛ, nin bɛɛ ye fu de, nin bɛɛ ye fu de. K'i si kɛ wari bɔ la diɲɛ na yan, k'i si kɛ tenturu ka biri la, alikiyama jɔ don, a ka taa fɛn ɲɛna k'i ka seli ma nafa ɲa, a ka taa fɛn ɲɛna k'i ka ɲumanya ninnu ma nafa ɲa, bari k'i kun tilelen tɛ. Aa n badenw, o ka jugu dɛ, o jigilatigɛ ka bon dɛ. O kama fɛn min ka nɔgɔn an ma diɲɛ malo yan, a ka fisa alikiyama jɔn don malo ye. I tun bɛ min kan, n'i y'a dɔn k'a fɔ Ala ta tɛ, segin ka bɔ a la, i kana Ala ko ma, kana maa ɲɛda filɛ o la. Maa bɛɛ bɛ da i kaburu kɔnɔ. I bɛ ka da maa o maa la, maa o maa b'i ko ko n ka kalanden, maa o maa b'i ko ko n ka nin, ne sara don min, a jɔn bɛ jigin ka da i fɛ? A bɛɛ bɛ taa bila ka bɔgɔ k'i kan, o bɛɛ b'u kɔ don k'i to yen. Kabi yen, baden, an kan k'a dɔn k'a fɔ jɔ de ka Ala de bɛ waati bɛɛ. Fɛn bɛɛ bɛ jɔ janfa fɔ Ala. Maa jɔnɲɔgɔn b'i janfa, i ka nafolo b'i janfa, i denw b'i janfa, i ye muso min furu, a b'i janfa, mɛ Ala tɛ jɔn janfa. Mɛ fɛn minnu fɔlen filɛ, n'a bɛɛ bɛ jɔn janfa, jɔn tɛ se ka nin si janfa dɛ, mɛ jɔn bɛ Ala de janfa. Bari Ala ye sira jɛlen min yira e la, n'i ma sɔn ka t'o fɛ dɔrɔn, e kɛra Ala jugu ye. O tuma na, Ala k'an kɛ Ala ɲinw ye, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. Juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an na. An ka taabaw, Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ ciba kanu kama. Sɔli ala rasul. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تولي لله رب العزة جميعا، لا إله إلا هو إله المشير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.